ko ne do k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen sisan an bɛna yɛlɛ dakabun kan Alpha Yaya aw tulo bɛ radio fréquence la an bɛ Salihiya Sidibe an b'a fɔ Kita k'a barika kanu na Salihiya Sidibe an b'a fɔ Kita n'an photo bilala dɔrɔn ale de b'a ta ka partager enseignant de do Kita Salihiya Sidibe i ka foli bɛ Mali den ɲuman dɔ fana y'an décoré kunu ka médaille d'a ma ne kelen tɛ an ye mɔgɔ 100 ne b'a la aw bɛɛ b'a dɔn Zele Musa Jara Zele an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn nin den ɲuman ninnu bɛ Mali la mais maaw t'u ko dɔn ale de drone ko dilan Mali la Musa Jara Zele an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a n'a ka tubabukan di ma ni faamaw de tun ye n wele k'u bɛ médaille di an tɛ taa n y'a yira ka layidu ta fo ka ne sa faama ka médaille tɛ taa n disi kan n tɛ décoré faama fɛ ale ye particulier de privé de do a ye n kanu ka sori kasoke kanu donc a ye n wele kunun tun b'a kɛnɛ kan n kelen tɛ dɛ an ye mɔgɔ 100 MDT ninnu an kɔrɔkɛ karijigɛ layiko a ka ca n dɔgɔnin n'o ye Jɛnɛba Sɛk Master fɛn a tɔgɔ Milmo an ka ca ani ministre kɔrɔ ani mɔgɔ caman an mɔgɔ 100 a y'an de ta an b'a fo k'a ma bali n'a ka diyara ne a ma bonya ma n'a bonyara ma n tɛ s'a kɔrɔ nin ye ka courage wɛrɛ de di yan Musa Jara Zele n b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala kana bɔ n kɔnɔ a tɛ bɔ n kɔnɔ fana e ka médaille n b'o minɛ ni faamaw de tun ye n wele n tɛ taa n tɛ faama ka médaille minɛ n tɛ décoré mais e ta n b'a minɛ parce que e t'a bɔr'i dusukun na i faut k'i waleɲuman dɔn Musa Jara Zele nin maliyɛn de ye drone ko dilan n'a dɔnnen tɛ yɛrɛ ko ni nin tun bɛ Amérique ni France u b'a yan ka bɛɛ k'a dɔn mais n'i ma dɔn ni Ala y'i dɔn ka ban o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ il faut k'i waleɲuman dɔn Dani de Paris i ka foli bɛ yan Madame la Présidente Nasira Sako i ka foli bɛ yan Jason i ka foli bɛ yan mon intime ami Ras Balayira n b'i fo k'i waleɲuman dɔn Mamadou Le Sage i ka foli bɛ yan Amadou Maïga n b'i fo CNT kɔnɔ a barika kanu na Ben le cerveau Kasoro malien le grand révolutionnaire i ka foli bɛ yan Sidiki Kuyate Seka si Babi i ka foli bɛ yan ne m'a f'i ye n k'an tun ye manɔgɔ de minɛ a sori kasoke n'o ye an ye fili ka b'an bolo ja salen de b'an bolo sisan Ben le cerveau taa n'a ye Sidiki taa n'a ye Hasimi yɛrɛ wolo Miyankakɛ taa n'a ye an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini les hommes passent le Mali reste seul le temps est le meilleur juge y'an bɔ dinga kolon kɔnɔ k'an bɔ faden sagoya la ni jugu sagoya k'an yira duna la ko ja hali ni jamana ye fantan ye n bɛ se k'an jɔ Hasimi ka barika ne bɛ de fo dɛ n t'i ka gouvernement foyi awɔ an bɛ Hasimi ko de la ne mago tɛ gouvernement na n mago tɛ gouvernement na n mago tɛ foyi la mais Hasimi ka di n ye parce que ale ta ye Mali ko de ale tɛ fɛn ɲini wa a tɛ place ɲini n'a ka baara banna a bɛ koso kasa furu ka taa ka t'i dɛn sɔrɔdasiw ta de ye tiɲɛ ye sinon ni parti politique fɛn fɛn bɛ kule la a si ta tɛ Mali ko a bɛɛ ta ye poche da ko de Buba Fane n b'i fo ka yɛrɛwolo fɔ kasobonba kɔnɔ ye fantanw ka Umaru Mariko dɛsɛbagatɔw ka Umaru Mariko yatimɛw ka Umaru Mariko Mali sɔrɔdasiw minnu gɛnna olu ka Umaru Mariko k'i fo k'i waleɲuman dɔn kunun taara bɔ a la ale ni Buba Fane Mariko ye Mariko de Mariko nɛgɛ tɛ se ka ban anw na o hali ni Mariko kɛra subaga ye a b'anw dun an bɛ Mariko ko la bi an b'a la sini
ala ka barka do ila Umar Mariko ye min ke fantaw tara gola kunu kaso bomba la ni buba fana il faut ki wala nyumando kayrila har ni dona tasuma kono am bi ko pasamba do e kay Mariko di adapale we ala de ma bi se ka fi mais Mariko ko ni fantaw ga Mariko ni bingani kera mamina Mariko ambe di idela ka tane ganye tigani ni no be yiri ko eni Modibo Sidibé betara e au fla de tarabone malibe donc tu sais ka ka mo futuro wale il faut ki wale nyumando ne de la ga ni biye ngoni che wolo la duna ko na nasira yoro sababe ibe to mo la la de bi kelema daga golfa ikaburuso isiso ani kaso ko bada fa ne ala ikisi ko re menae kaso do yuna ko nyumamba do de bada fa ko yeni ne tutala tatala Asimi yera wulu mianga ne ma biengo mianga fanga be dia mina ati dia zoom de la ni zoom diu Madame la ministre de la santé Jaminatou Sangaré ka foli be ya kabri nana nye bala ka fo yela ma be dona docteur so la mina be kanga ambulance be kanga sa wallahi ma de ga e nyela ni telete ntaka so rodontani ni ga e me ka foli be Mawa boko bi konte sogel kula konte kanga sogel majam ngo moko tate ne sogel ka dro metene kono ne ma de ga ta sogel ka so present ne ma de ga ta ka so kabrala ka da mo mugandi ne ma ni ya me sogel tanu pasi asimi ya bla bara wala sino musa moko an ke musa moko si tanu pa ka fa wala sogel yera tere mais mama ya revendiqué encore révolution mingera avec yero wolo nu togo nunu kataka na kibo buruja kato comme foi make et non te bulu kelinga voilà ça faut ka jeya quoi voilà sino nunu bete menanya goro yang mandia fambe be malabi mandia fambe be gouvernement be asimido ni asimi tebi foiti ni asimi bora ombe po ani dani nunu anta te gouvernement ko yi bate kabri nali gara ma hera ya ne lawo ambam ba ko madam Batili Natal ka fodi be kalamba Batili fu mengedo Dauda Gol fay ka fodi be pétrolier national international commerçant import export abarka koroke ya la barka teriya Dauda Gol fambi fu ki wala ñu mando tanga mbetambisi ay nunu be barala u kelen se ka irana ku yeminge jamana imbono ya peme vle gouvernement na ni minu temena doka do fanye do Modibo Sidibé na le ses comme bakelen ko de créer la malida ya ale se ka pen irana maison d'exil Modibo Sidibé passeport de l'union CEDEAO ou asro Modibo de ministre des affaires étrangères ale de abuli buli ali Alpha Omar Konaré sino ni pembe kemena ni kumana wa be sogal taum balugui ai ari asimi retene ganna couleur ko memba ko passe patu jolado am asimi supporter passe aye mali bo jahana ba kono kanira dunala kaira kamse ka ko kambanjo ebe kanga ben souteni passe mbado ben tay mali ko diu depuis ben nana maka drome dum président aba be di minum bolo tigera ni minum banana Femme be kule la sisa sente kono ya atla be présent ye balo ki wardi mama utara wardi yoro duma abbe be kule la dro azmi kandana chogal amba ko awte ma ko aba were de ko na bura sisa présent uba u be le ka ko obena sisa uba tamne rezo ga ko bula te chogal nda chogal tate ne ko Tatene ambe sogal soutenu passé fenya bla bara la anga asimi anamba fo tekile bolo be bla menu posila ka di olu rebe bolo be tasada sogal do sogal jambe bolo kabra sigirane masabi yana ka sigi masabi kabra la kanda masa ka solte se fana mako taka gouvernement na mako taera
ne b'a soutenir Hasimi de kama ko ka jɛya n t'a contre la parce que n bɛ don maa min contre la n'a ye fɛn bali la ou bien i b'i bolo da o kɔrɔ fo ka ne sa a tɛna dɔrɔmɛ di ne ma hali n'a y'a di yan n y'a haramu mais an bɛ Asimi kɔ komi Asimi de y'a ta k'a bila an b'a soutenir o kama sinon an bɛ Asimi de kɔ hali ni Dani ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔdasiw de kɔ parce que ninnu ta ye yɛlɛma de ye quoi e ka dɔ ta ye dɔrɔn n'a bɔra Jara la l'imam Jara ani mɔgɔ damadɔ e ka dɔ fɔ n ye dɔrɔn minnu ni bɛ k'a ma baara kɛ yan e k'o fɔ n ye ani ATT e ka dɔ fɔ n ye dɔrɔn n b'a f'i ye sisan u ye san 5 kɛ gouvernement na u ye mun de kɛ u ye san 4 kɛ gouvernement na u ye mun de kɛ wa fana n'u wulila k'an k'u supporter an bɛ k'an k'u supporter o mais maa ye maa supporter cogo o cogo Musa la a tɛ diya i yɛrɛ ye ka tɛmɛ maa kan an ka sukaro da ka gɛlɛn 120 tulu barikon 20 litres m'a dɔn a b'a wele 20 litres 2,200 ni 500 sisan a bɛ 4,000 kɔ la malo bɛ kan ka yɛlɛ ɲɔ saɲɔ bɛ 5,000 ni 600 la o delila ka kɛ Mali kɔnɔ hali bi an ka continuer k'u majamu hali bi an ka continuer ka fɔ k'a ka ɲi dangaden de b'a fɔ k'a ka ɲi n'a ma ɲi b'a fɔ a ma ɲi n'a ka ɲi b'a fɔ k'a ka ɲi voilà. Mɔgɔw b'a fɔ ko mɛ Asimi to yen mɛ Asimi jalabi mun na Asimi bɛ mun de kunna a bɛ jamana de kunna gouvernement de tɛ kan ka baara bɛɛ kɛ yan i b'a dɔn kuma in ye min ye Congo de gan'u la sa u tun bɛ kɛrɛfɛla la waritigi u bɛ chômeur ya la u taara ka bila a kɔnɔ wallahi transition in man di a bɛɛ ye Asimi de wallahi ni Asimi bɔra bi transition in maa tɛ hali u jate lajɛ mati to maa la ka mati to yiri la ka maa sɔrɔ mais mati to maa la ka maa sɔrɔ n'i ye ne wele sa Bubula Abdulayi den a ka di n ye n'i ko madame Ina Tall den a ka di n ye n'i ko Jeyandaw den a ka di n ye n'i ko Ayisu Bokum den a ka di n ye n'i ko Gundo Gassama den a ka di n ye parce que ne b'a dɔn n baw ma fɛn jugu kɛ ne b'a dɔn n fa ye min kɛ Mali kɔnɔ yan n b'a dɔn donc ka di n ye n'a y'a Asimi ban majamu ni maa min y'i yɛrɛ y'o kɔnɔ o don ni min yɛrɛ y'o kɔnɔ o y'i kunko de ko garibu ni fɛnw k'olu de taara sa 26 mars ko la coup d'état ni Ala cɛ an bɛ se k'a fɔ k'an b'olu tigiw soutenir ko parce que ko duwawu ko de don wa a bɛ se min sɔrɔ o de don duwawu wa i bɛ k'a ye min kɛ diinɛ ɲɛmaa ye maa si m'a kɛ Mali kɔnɔ yan président na i bɛ k'a ye min kɛ diinɛ ɲɛmaaw ye maa si m'a kɛ maa ye Mali kɔnɔ yan ka don sommet aw b'a kalama an ka san yɛlɛma tun bɛ na an tɛ b'a kalama IBK de y'o kɛ Laylatul Qadri IBK de y'a sommet ka wari di diinɛ ɲɛmaaw ma ka malo d'u ma ka sukaro d'u ma a tora yen a ma taa fantanw ka ATT dɛsɛbagatɔw ka ATT ka baara kɛ f'u y'a da la le pâtisseur duwawu ma k'a ye a ka fanga ma bi yan Modibo Keyita maa tilennen o ma ka fanga bi Musa Tarawele min tun bɛ sun tile 2 lɔgɔkun kɔnɔ tɛnɛ ni alamisa misiri tɛ fɔ a kɔ a bɛ bɔ fo base la ka taa hali kuluba a bɛ yen a bɛ na juma misiri la mun y'a la sa coup d'état kɛ yan duwawu ko tɛ o min don sira Ala ɲɛ i ka tile i ni Ala cɛ i ka hinɛ fantanw na sinon duwawu wa duwawu min kɛra Mali a bɛ ban an bɛ faden sagoya la Asimi de nana k'an ka honneur n'an ka dignité d'an ma bi français kɔnɔ bolila fo f'an taara gemu san k'a d'u ma gemu i bɛ gemu dɔn wa Togo o kɔnɔ bolila Asimi macaroni siranafa kɔnɔ bolila yɛrɛ nɛgɛ dan ye k'i yɛrɛ jɔ k'a fɔ ne ye jɔn ye ou bien k'i yɛrɛ fo mandiya fɛn fɛn bɛ transition dɔn an ka Asimi de don wallahi Choguel tɛ maa wɛrɛ tɛ Asimi de don parce que ale de nana ni nin ye o fɛn fɛn bɛ kan ka kɛ jamana in Asimi de don 100,000 an y'a don yɔrɔ ye ɲɔ bɛ di malo bɛ di tulu bɛ di buwa ka tile la i b'a dɔn a sukaro kilo 5 ɲɔni kilo 10 malo kilo 25 Asimi bɛ kan ka bɔrɔ de di ani tulu bidon litiri 20 ani sukaro a ka wari jamana ye min daga ye n'a ko ko n y'a haram
a bɛ kan k'o kɛ ka jibondow dilan ala Hasimi taa n'a ye a bɛ digi maaw la ko n ko Sokɛli tɛ taa n'a ye n t'a fɔ Hasimi taa n'a ye Dani n'a ka di u ka kuma bɛɛ fɔ an ye an wasalen de don an bɛ se ka kuma Mali kɔnɔ Sokɛli ka 20 tɛ ne kɔnɔ a ka gouvernement ka maa 20 tɛ n kɔnɔ maa t'u la n delila ka taa min fɛ yen a b'a fɔ k'u bɔ gouvernement na n tɛ s'u fɛ yen f'a ka faamu n m'a fɔ a bɛɛ ma ɲi dɛ dɔw bɛ baara la o gouvernement in kɔnɔ dɔw bɛ baara la o mais kana Sokɛli kɔ k'an bolo sa komi dunan wuli kuma n'i wulila dɔrɔn i tɛ Sokɛli fɛ kabiri Mali créera premier ministre ma na min ye baara kɛ yan Sheikh Modibo Jara bamanankɛ kalo 9 a nana dɔ bɔra sukaro la dɔ bɔra malo la dɔ bɔra ka taa ka wari tigɛ Mali la o bɛɛ la a bɛ sara kɛ Sheikh y'o kɛ kabako zu ɲamina dan kelen usine bɛɛ jenina kabako zu nana 14 mois ka élection 6 kɛ k'i ko don jamana la mais ni kumana dɔrɔn k'i tɛ Sokɛli fɛ n ko Sokɛli ta t'anw ye koyi non Sokɛli ta tɛ ne yɛrɛ a b'a ta de kɛ a bɛ taa jamana in fisuruwale jamana de président u bɛ tɛmɛ Diko ka da la de yan n b'a fɛ k'i ɲininka ka cɛkɔrɔba bɔ dɔrɔn k'a lajaba Dani k'a yira dunan la u mako ɲɛna bɛɛ y'a fili Dawuda jamana in ye fisuruwale jamana de wallahi tallahi duwawu ma kɛ Bube ye yan président duwawu ma kɛ Bube ye yan Bube bɔcogo o ma k'i ɲɛna yan duwawu ma kɛ Bubu ye yan a bɔcogo m'o ye yan duwawu ma kɛ Sumayila yan u m'a minɛ yen fɛ yan duwawu kɛra duwawu tɛ o duwawu tɛ n m'a fɔ duwawu tɛ barika fɛn ye dɛ ayi duwawu ye fɛn ye mais min ye fɛn ye dɛ tile i ka siran Ala ɲɛ i ka hinɛ fantanw na a ye min fɔ i m'a mɛn k'i kana dan fɛn ma i ka bolitigi b'i to bolisɔn na ka mori to kaliwa la u b'i minɛ k'i siri ka taa ni k'i ka siran Ala ɲɛ i ka tile kuma in bɛɛ filɛ an bɛ nangamaden fɔ n'o ye Hasimi Goyita n'a ka mɔgɔw Mali sɔrɔdasiw bɛɛ kabiri Ala ka ne da ne bɛ sɔrɔdasiw de fɔ parce que ninnu bɛ falen de o ne ko don mun bɔra an ka gɛlɛya la n'i ye nin de fɔ o b'a fɔ k'i b'u contre la an bɛ don u contre la mun na i bɛ don maa contre la n'i bɛ fɛn ɲɛna bolo n'a bana k'a d'i ma ne tɛ fɛn ɲini u bolo mais k'a fɔ k'a ka ɲi foyi ma ɲi min ka ɲi dɔrɔn jamana bɔra bolo la an ɲɛ b'a la baara bɛ kan ka kɛ baara in fana an b'a di maa ma Asimi a tiɲɛnen o ma ATT de neni yan président jamana binna ATT de ma neni yan jamana tiɲɛna IBK n'a ka denw de ma neni yan n'a ɲɛna fana an bɛ Asimi de fo ale yɛrɛ taara yɔrɔ a ko Asimi de y'a bila baara la donc an bɛ Asimi de fo ABC i ka foli bɛ yan kɔngɔ kɔngɔtɔ patantew dama b'u sama kɛ k'olu bila u tɛ baara la n'i y'olu bila nafolo kunna u bɛ mɛnɛmɛnɛ de o et t'u la u bɛ mɛnɛmɛnɛ komi buteli kɔfɛ la Dawuda Golf Mali ko tɛ dɛ pɔsida ko de don voilà sinon olu de tun bɛ kule la yan an bɛ mankan in na tuma ma bɛɛ ni Siriki ninnu na anw ani Dani ninnu ta anw de ta ye Mali ko ye sinon Mali ko tɛ dɛ pɔsida ko de don yala IBK gɛnna ni fura min ye o kelen tɛ kan ka kɛ u ɲininka kɛ ko mun de tɛ kan ka kɛ dɔ de bɔra sonyɛni na dɔrɔn Hasimi ye karangadaw sɔrɔ sinon mun de tɛ kan ka kɛ e k'a fɔ ne ye gɛlɛya tɛ ye yan mun bɛ yen n'a da man gɛlɛn bi e k'o fɔ ne ye donc an tɛ maa lamɛn olu la quoi minnu b'a fɛ u ka tugu a kɔ anw ta ye Asimi ko de voilà wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ bubulakali ye nin de n'o diyara i ye ça c'est ton problème n'o ma diya i ye ça c'est ton problème o y'i kunko de ye voilà maa si t'i ka forontoba ni jinɛ da kɔnɔ fituruwale ninnu bi u bɛ tɛmɛ ka taa Diko fo u bɛ tɛmɛ hali kunu ne bɔra Diko fɛ yen Diko ma ne sɔrɔ fana a ma n dumuni n ma ji min a bara a ma deli ka mugan di ne ma Dani fo bi n'i ye ji min a ka so n k'a fɔnɔ jahanaba kɔnɔ n'i ye dumuni k'a ka so n k'a fɔnɔ jahanaba kɔnɔ
n'a bɛ la ka mugan di yan ka taa fɔnɔ jahanaba kɔnɔ mais ne ye hɔrɔn de ne de ko n k'a ka général ye n bɛ to ka taa bɔ a la kunun n taara n y'a sɔrɔ mɔgɔ 4 dɔrɔn de ye yen tun bɛ fali o dɔw b'u mako ɲini na sisan mako banna bɛɛ y'a bila n'a ko a bɛ kuma u b'a nimi n'a ko a b'a da don maliko la u b'a nimi n'a ko a bɛ min fɔ di ko y'a daminɛ a bɛ faamu a y'a daminɛ pour aw kana aw ka hɛrɛ in kana ban i bolila cogo o cogo i bolila cogo o cogo Mali ko tɛ se ka taa nin cɛ saba in kɔ u b'u yɛrɛ sɛgɛn walahi Buyi Chérif Ousmane Madane Hayera Diko jamais a tɛ se ka t'o kɔ parce que aw de taara fanga ɲini u bolo ni Buyi y'a d'aw ma u b'u da k'a la o tɛ yan aw de taara Diko fana sɔrɔ yen 2 heures k'a ka bila aw ɲɛ aw ka IBK bi sisan u bɛ hɛrɛ la u bɛ k'an ka wari di Diko ma u ɲininka ye k'u bɛ k'an ka wari d'a ma pourtant u bɛ wari d'a la kalo o kalo min nana n'a sababu ye bɛɛ ɲinana kɔ bi a dalen b'a ka misiri kɔnɔ ale de ta ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ Dani de Paris ani Nasira parce que a tilalen a ko n bɛ don misiri kɔnɔ wari ma d'a ma foyi ma d'a ma sisan a bɛ tilalen aw ko k'a y'aw janfa sisan aw ta bɛ cogo di a y'aw ban wari in na wa ko n bɛ le cerveau a y'aw ban wari in na wa 1,500,000 2 millions bɛ di aw ma aw y'aw ban a la wa donc sisan an y'a dɔn min ta ye tiɲɛ ye min ma nɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ o ye Diko ye sinon aw wa ne tɛ da aw la fo ka dunan wuli walahi aw kɔnɔ gannen n'aw bɛ min ɲini na dɛ aw b'aw dulon mɔgɔw la mais n'aw y'aw sago sɔrɔ Sokɛli yɛrɛ tun bɛ taa ye tuma bɛɛ sisan a tɛ se yen ale kɔnɔ k'a ka dunan banna ko dugu jɛra quoi a ma daminɛ yɛrɛ Maliko la i bɛ dɔɔnin de kɛ ka taa sinon Zumana Sabo ye mandiya min sɔrɔ premier ministeriya la Cheikh Modibo Jara min sɔrɔ premier ministeriya la Modibo Sidibe capitaine de min sɔrɔ premier ministeriya la an y'olu ye yan Mande Sidibe an y'olu ye yan olu ma jenbe ta u ma micro ta u ma mɔgɔ yaal'u kɔrɔ n bɛ tan hali ni mɔgɔ bɛ ta c'est le président Goïta k'a b'aw fo bon an y'a faamu pour i kana bɔ yɔrɔ in na sinon bi ko ma Goïta bila ye aw tun bɛ ba kɔfɛ tuma min aw y'a fɔ ko Goïta nana ka jamana bɛɛ ɲagami ko ka jamana bɛɛ coloniser k'a bɛɛ kɛ colonel ye sisan hali n'u bɛ taa di min vous savez le président Goïta a ka foli b'aw ye wari ni Goïta ma ka foli bɔ aw b'a fɔ pour que k'a yira dɔrɔn k'aw b'a fɛ aw t'a fɛ anw de b'a fɛ depuis a sigira fanga la ne ma tɛmɛ Kati kabini a sigira Ladi Keita fanga la walahi n ma se Kati n tɛ taa fana mais n b'a supporter parce que n y'a dɔn cɛ ye min ye i ye maa o maa ye k'a ka kuma man ca i ye maa o maa ye k'a makunnen don madame Badjili Ina Tall o ye jamana jɔɔla de Sokɛli yɛrɛ tun tɛ kuma tan mais sisan a kɛlen bɛ komi Hachi Jalo quoi i b'a Jalo dɔn wa ministre min tun bɛ diinɛ fɛnw kunna n'a bɛ taa ji ta diplôme na vous savez c'est El Hadji Ibrahim Keita président de la République du Mali ne ko hali ne bɛ taa ji di ɲɔgɔnmɛw ma e b'a fɔ Sokɛli fana i ma farasi sisan a bɛ Asimi tɔgɔ fɔ komi a b'a dɔn sisan M5 mɔgɔ dɔw bɛ yen a ka ko man bon olu ma wa a ɲɛ b'a la fana peuple dɔw b'a fɛ dɔw t'a fɛ a ma ka di bi parce que a bɛ Asimi ka baara la awa an b'a ɲɛlaju ta n dɔgɔnin Umaru Marigo ye radio Peace FM cɛ an bɛ Asimi ni Sokɛli supporter Asimi kama a ka di n ye tɛ dɛ non ka di n ye tɛ ne barama kɛ Sokɛli fɛ ne barama k'a fɛ kabini a b'a revendiquer k'ale ye Musa Tarawele ka mɔgɔ ye ne barama k'a fɛ n'a ka d'a ka mɔgɔw kana réseau kan u ka kuma bɛɛ fɔ o y'u kunko ye ne ma fɔ a ka bɔ yen dɛ ayi n'a bɔra yen jɔn bɛ na u k'a to yen ni baara banna a bɛ taa mais k'a fɔ n b'a soutenir yan wajibi n bɛ Asimi soutenir n bɛ gouvernement soutenir mais diɲɛ ɲɛ tɛ dɛ Asimi kama f'a ka fɔ fɔlɔ la ko n b'a fɔ Asimi ka taa n'a ye Sokɛli ka n ko aw tɛ n'a minɛ n k'o fɔ aw de ta ye ne ye n t'a fɔ Asimi taa n'a ye Jaw taa n'a ye Mali Jaw taa n'a ye Mali sɔnna so a ye taa n'a ye ko ne ko ten danni ma hɔrɔnya fɔlɔ ye min ye i b'a dɔn wa ni faama ta k'i kɔnɔ ou bien i ka parti politique minnu bɛ Mali kɔnɔ yan qui est libre
qui est indépendant. Soyez digé milfo. Soyez digé milfo. Qui voit les commandos. Tana edro. Tanga metam mesiu. Bubakar digé ka bolé, Ali digé ka bolé bé. An duguna metti ngezo dala har janga boba etana o be anga boko gouvernement kai. Iba sulaw ka danye ka de manyera ka. Fem beta gelera no fora ibe minu ye minu bolo beta sa dala baba Côte d'Ivoire ka gelana Côte d'Ivoire sukaro be ladi keta keme fla keme ni bishi ngo ma on Côte d'Ivoire kele la cour Côte d'Ivoire la cour gratita la be sa Côte d'Ivoire wabi sama wabi nani la cour Alassane ka budget be mi na bi 7800 milliards Mali avait 2150 milliards. 600 milliards de déficit. Dépensé là, milliards bas planning que nous avons. Mais, nous Mali, qu'est-ce qu'on a milliards bas plan que nous avons. Oh, milliards que nous avons, nous avons. Oui, nous avons gagné déficit 600 milliards. Ah, bon. France, Boloa, Amérique, Boloa, Japon, Boloa. Amban terke fo Cheikh Koulibaly Nyoro ika foli be anya me ko nangama imbe na bitle gaina ala ka buyi walidu buyi Cheikh Amala de buyi ka ke Mali ka ko beke jamana ka war bo 700 millions ka do ibe kala am se ka kuma dine mo ko minuna minu tay Mali go ambu don buyi taya fanga sikira ya ta kata Mauritanie, kata Sahel, kata Bango, kata Okodiko. C'est comme la même le 19 juin 1941, où il y a Hamali Siko Bana. Allah Koko Nienga Ben, et Auxigaba, au-delà de Chekamali Soubé, il y a 4 millions d'adhérents. C'est comme la Talungo. Mami Palola, salut Kélébi, la ilaha illallah, Seydina Muhammad Rasulullah. Souffle la ilaha illallah, Sokoma la ilaha illallah, Wakati be la ilaha illallah, o ala imbo didi de fembe bo ko fe aba didi. Abarka buye Haidara. Wali dude. Ale tay maligo e sino ba me kule la nia tay makola be Congo to. Congo de digiru la kule la timi fana ko kurum filu woro. Yu manga me biya. Akab sulu fe me agoniale ma zufle he si za be ro me hari keme fla ta ko abe bazenda ka bana me dro me ta potila sege me ni ga be fa jamana ngona fen be gole o bela kanga to ko ndogoni ni terke dawda gol fay ka fuli be segna sente ka fuli be jibi yata sai ka fuli be ko ati sera ke kuma jera on kun fe o ti sambe ajo papa Président Boko wakati kuma madian kumpezawa. Peleke la sana drawe ni tunge bubula ka kutubaye. Ame yere wolo bonu togo kangele ndigi. Ame se ka chapeau bonu togo di. Ama yere man hadisini. Amina siribe ka foli be afo France. Haketo beninka salala Muhammadun. Ani sokoma. Ante ina terke zu kabako zu. Zumana traore far zu. Péréje la sana dro ika bunya kono tu ipogi wale nyumano maru be fembe ko ma rezo la na mi nunu ana e fendi minuma na kada ka fembe o ya kunguri ambe asimi ko de la nyafo bi nyafo tini haketo beninka salala Muhammad